Bi Février kalo tile 18 san 2021 aw minnu b'a filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔna la fo ka taa se Mali kɔkana ma an bɛ aw bɛɛ fo aw ka wagati o cogoya la aw ka dakuruna kunnafoni ni ye o waati seli Malikunafoni.net ale jabaranin kan ayo bisimila. Kunu Février kalo tile 17 san 2021 an ka faba kɔnɔna la yan kɔni bɛɛ lajɛlen y'a dɔn ka fɔ ko an ka bolimafɛn bolilaw sarataw ka daminɛ sotarama taxi fo ka taa se katakataniw ni moto taxiw ma sa olu kɔni tun bɛ tile kelen baara bila la nka an b'a ye ka fɔ sotaramatigiw olu ta juguyara la kosɛbɛ n'o tɛ moto taxiw ani mobili taxi ninnu fo ka taa se katakatantigiw ma olu kelen kɔni olu tun bɛ sira o la ni ka u ka boli ka o kɛ a baarabilen yɛrɛ tun dan ye kunu tile kelen o de minisiri bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ bolimafɛn ko ɲa masa olu y'a yira k'a fɔ ko péage ale wari sarali tun bɛ k'a daminɛ tɛnɛ Février kalo tile 15 san 2021 u ye a bɔ a dɔgɔkɔrɔ u bɛna daminɛ Mars kalo tile fɔlɔ san 2021. Minisiri bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ jago kɔɲɔ masa kari tɛmɛnen ale wulila ni ka taa segukaw fɛ nɔ ka taa I ɲɛda an ka usine ba min bɛ yen nɔ ni ale ye Comatex n'ale ka baara ɲɛsinnen bɛ fini dilan kɔɲɔw olu masa a taara ni ka taga lajɛ Comatex min yɛrɛ ni ale datugura a bɛ kalo 6 bɔ bi ni a cɛkɛla maa 1300 olu bɛ baara bila la ni wagati in na sa a kɔni taara ni ka taga a kɔɲɔw lajɛ cogoya bɛ se ka sɔrɔ nin ko in na walasa u bɛ se ka u ka baaraw ni ka olu daminɛ. Bogotigini san 14 ale kɔni tilala a jasobaw la alamusa tɛmɛnen yuwarikaw olu fɛ nɔ den masaw ka fɔ la sa ko den tun bɛ ka bɔ ci de la nɛgɛ kanɲɛ 19 wagati o de la maa lakodɔnbali 2 olu ye tɛgɛ d'a kan u tun bɛna a siri ni ka ba ka o tigɛ ni a ye u bɛn'o kɛ wagati min na sa u ɲɛ dara yelen dɔ de kan o yelen yɛrɛ o ma u ja o de la u ye den u y'a bila ni ka boli an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ɲininiw kɔni bɛ sen na walasa ka tɛgɛ da nin cɛ 2 in kan. Walasa an ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna olu bɛ se ka baaramina ɲuman ka o sɔrɔ banabagatɔ olu bɛ se ka furakɛ lafiya la cogoya min na an ka dɔgɔtɔrɔso olu bɛna taga baarabila min yɛrɛ sa ni a bɛna tali kɛ lɛrɛ 240 kan dɔgɔtɔrɔso Gabriel Touré Pongé hôpital du Mali ani fo ka taa se Kati lapitanisoba u masa o bɛna baarabila bɛna daminɛ tɛnɛ Mars kalo tile fɔlɔ san 2021 ni ka taa kuncɛ juma Mars kalo tile 13 san 2021. An bɛ taa kɔkan kibaru la kɔngɔkaw fɛ yen nɔ u ka kunnafoni dila maa 6 olu de kɔni ɲangina san 3 kaso u bɛna o kɛ a yirala k'a fɔ ko ni maa ninnu na sa cɛ 4 ani fo ka taa se muso 2 ma olu de kɔni ɲangira u ɲankun kɛra fɛn min sa o de ye k'u y'a yira k'a fɔ ko bingani wale bɛ ka taa ka u sɛgɛrɛ ka u to u ka baara kɔnɔna la bingani wale min yɛrɛ don sa o de ye cɛnimusoya o bɛ ka taga u ka musow ni ka olu sɛgɛrɛ o de la u y'u minɛ n'u bila san 3 kaso la cakɛyɔrɔ min bɛ yen sa ni ale ɲɛsinnen bɛ kunnafonidila olu lakanani ma olu kɔni ye u ka nisɔngoya ni ka o yira. Etiopikaw fɛ yen nɔ u ka fanga sinamatɔ maa minnu bɛ yen sa n'u y'olu minɛ ni ka u don kaso la a bɛ kalo 8 bɔ bi o yɛrɛ la sa u ye baara min kɛ kasoladen ninnu o de ye ka kɔngɔ ni ka o ta ka u yɛrɛ sɛgɛrɛ ko u tɛ dumuni kɛ o bɛ dɔgɔkun 3 bɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ a kɛra sababu ye ni ka dɔw yɛrɛ ta ka taa n'olu ye lapitaniso la olu ka kɛnɛya yɛrɛ kɔnɔ o kɛlen bɛ jɔrɔnanko ye ka sababuya kɛ waleya min don waleya in a juguyara u ma kosɛbɛ. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw nin kunnafoni de tun bɛ an bolo kɔrɔ bi ni k'a da aw tulo kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ jan'o cɛ sa a y'aw hakili to a la a ka to k'an ka page YouTube ani an ka page Facebook ni ka to k'a aimer k'a partager an ka page YouTube a y'aw abonné a kan halisa aw k'an bɛn.